maa minnu fana la jarabira k'o kɛ kungo kɔnɔna ka kungo kɔnɔna jumɛn minnu ko an bɛ taa sanu ɲini sanu ɲininaw maa min bɛ fɛ ka taa dama na dama dun ti ja bɛɛ la mɛ maa maa ye burusi kɔnɔna ninnu kɛ kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ cikɛla a bɛɛ bɛ kungo kɔnɔ bɛɛ ko sanu bɛɛ dun ti sanu sɔrɔ e bɛ fɛ n'i taara i ka se ka sanu sɔrɔ ka se k'i yɛrɛ wasa k'i bangebaaw wasa sɔrɔ la an bɛna d'i ma turabuden kelen pewu ka n'i sera k'a kɛ o ye turabuden jumɛn ye an b'a fɔ turabuden dɔ ma ko lumara furuso don turabu min don a fiɲɛ ka kalan a ka teli ale de bɛ ci 2 1 2 2 ale yɛlɛmana u b'a fɔ ale de ma ko bayaru mɛ nin sira kan i bɛ lumara de ci i b'a ci 7,000 770 77 k'a fɔ lamɛnnikɛlaw ni kanubaw fana minnu yɔrɔ ka jan minnu yɔrɔ ka surun an ko alamuru n'o ye turabu ye a mago bɛ kuma de la kana turabu kɔ ka dɔrɔn n b'a ci ten kuma n bɛna lumara ci ni furuso don a fiɲɛ ka kala a ka teli n bɛna kɛ haju jumɛn de kosɔn o de ye ala ka sanu diya o tuma n'i y'a sɛbɛn fana nasi la o tuma a kotɔ u ka to ka jateminɛ kɛ parce que ni maa min y'an ka video daminɛw lajɛ ka segin kɔfɛ dɔɔni e bɛna sɔrɔ a kɔnɔ an ko turabuden 4 de bɛ yen fɛɛrɛ kun tɛ ka jate la turabu 4 min i mana ale ko ka yɛlɛ i mana a ko ka jigin i b'ale dɔrɔn de sɔrɔ a kɔnɔ fadema ti a la o turabu dɔ ye masa sulemana ye parce que masa sulemana bɛ ji 1 2 2 1 sanfɛla ye tomi 1 dugumana ye 1 2 2 2 bi u ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye wala tura a kun kan o masa sulemana don n'i ye wala sigi o masa sulemana don turabu wɛrɛ bɛ yen ko badara ali n'o ko sabu badara n'o ye jigiso ye ale fana bɛ ci 2 1 1 2 i mana wala tura a kun kan i mana wala jigi ale badara dɔrɔn de don a b'o dɔrɔn de d'i ma turabu sabanan o de ye iburahima ye bamananw ko a ma ko taliki ale de ye tomi 1 2 3 4 i mana wala tura a kun kan i mana wala sigi taliki dɔrɔn a b'o de d'i ma a 4 na a n'a laban fɛɛrɛ kun ta ka dɔn ta la o ye musa ye ale bɛ ci 2 2 2 2 a bɛ bɛn 8 ma 2 2 4 ale fana i mana kɛ cogo o cogo musa don kɔfɛ turabu tɔ fɛn o fɛn n'i y'a sɛbɛn n'i y'a wala tura a kun kan dɔrɔn fadema de bɛ na o tuma n'o ye lumara sɛbɛn ni a bɛna a kɔ dɔrɔn a bɛ wala sigi kuma ladabu kama a sigila a kan k'a ko ka jigin o la a bɛ kɛ lumara ye mɛ n'a y'a tura a kun kan dɔrɔn a bɛ kɛ bayaru de a bɛ kɛ 2 2 1 2 o tuma n'o kɛra laɲini tɛ sɔrɔ ni nasi in sɛbɛnna n'a banna u b'a fɔ ba dɔ ma ko sanuba i b'a musoman ɲini musoman kɔrɔ ye mun ye a bɛ se ka kɛ cɛman ye mɛ musoman de sɔn caman na kɛn caman bi sɔrɔ o de kɔnɔ n'i ye sanuba musoman ɲini sanuba ye ba jumɛn ye ale couleur ni sanu couleur a bɛɛ ye kelen i b'a sɔrɔ i bɛ dugawu d'a kan n'i ka dama sɔrɔli i b'a fa i bɛ sɔrɔ ka sara 7 i b'o bɛɛ saraka i yɛrɛ bɛ se ka dɔ ta o tuma ba kɛn min bɛ bɔ a kɔnɔ i bɛn'o bila kolon kɔnɔ an b'a fɔ fɛn dɔ ma ko ɲamaden a bɛ faamu i bɛ ɲamaden ɲini o tuma n'i y'o sɔrɔ i bɛ sɔrɔ ka na o fana kɛ kɛn in sanfɛ k'a foroki ka turabu nasi in funfun a la bɛɛ o tuma maa min bɛ taa dama na n'a sɔrɔ appareil de b'i bolo i b'i ka appareil wusu a la ni sɛnɛkɛlaw bɛ i b'o wusu a la a yɛrɛ t'a to a b'a tɛgɛ wusu a la n'o kɛra ni ala sɔnna gidon bɛ sanuko la a bɛna fɛɛrɛ kun ta wele ka kibaruya d'a ma an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi